Basila anga bi kunafunu na amena kunafunu munu sege ani ku wala nyeta kanbaw ye olu de filɛni kunafoni fɔlɔ o bɛ tali kɛ an ka kɛnɛya minisiri la. Ale ye wulikajɔ dɔ kɛ ka taa an ka pankurutigi kɛnɛ kan jamana faaba kɔnɔ ka taa jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ yen ka sanga ni coronavirus yɛrɛ tacogo ye. Kunnafoni filanan an ka kiriko minisiri ale ye taama kɛ ka taa I ɲɛ da Bamako sigida fɔlɔ ale ni sigida filanan o kiribulon kan. Maa minnu bɛ yen olu bɛ ka baara kɛ cogoya minnu na ani ka jamana ɲɛmaaw ka danaya kurakuraya u kan. Kunnafoni sabanan an balakaw ka jɛkulu dɔ olu fana ye sigi dɔ kɛ ka se ka u hakilina ni u ka fɛɛrɛw yira jamanatigiw la Mali kura yɛrɛ jɔli baaraw la. Kunnafoni naaninan jɛkulu min sigilen bɛ kalafili kɔɲɔw sɛgɛsɛgɛli ma olu fana ye kunnafoniya dɔ bila sen kan ka sanga ni jamana marabaaw ka sariya kura ye min ɲɛfɔra Choguel Kokala Mayiga fɛ. Kunnafoni tako duurunan o ye an ka busew ye olu y'a yira k'a fɔ u ni an ka jamana ɲɛmaaw u tun bɛnna hakilina min kan sogoko yɛrɛ la jamana faaba kɔnɔ n'o ye Bamako ye ka se Kati ma o gɛlɛya bɛ o waleya ninnu na. Kunnafoni wɔɔrɔnan o bɛna tali kɛ maa minnu b'an ka sirakunw furan olu bɛ degun kɔnɔ bi ka sabu kɛ u bɛ baara kɛ jɛkulu min bolo n'o ye ozone ye. A yirala k'a fɔ ozone tɛ ka u ka hakɛw d'u ma. Kunnafoni wolonfilanan Mali kɔɔrisɛnɛnaw olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ n'o ye Bakari Kone ye. Ale fana bɛna fɛsɛfɛsɛli k'anw ye kɔɔrisɛnɛnaw ka laɲini an'u ka hakilinaw kan. Kunnafoni seeginan o bɛ tali kɛ kɛnyɛrɛye lakɔli karamɔgɔw olu ka lafasali tɔnba olu y'a yira k'a fɔ ka sanga ni foroba kalanso o karamɔgɔw ka baarabila ye k'u bɛna jamana marabaaw dɛmɛ san laban ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ denmisɛnninw fɛ n'o bɛ tali kɛ DEF ni bagi ninnu na o ka se ka kɛ. Kunnafoni bɛna datugu ni min ye o ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ wele ko cadre communal d'analyse et de réflexion. Olu ka hakilinaw Bamako marabolow kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako sigida 6 ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma walasa u ka fɛɛrɛw n'u ka hakilinaw ani laɲiniw ka se ka sabati. Nin ye kunnafoni bakurubaw ye min bɛna lase aw ma aw balimakɛ a n'aw denkɛ Abdou Ouattara fɛ ale ni Basila. Mali minisiri min ka caw bɛlen bɛ kɛnɛyako ani ɲɛta sabatili ma ale wulila ka se an ka pankurutigi kɛnɛ kan min tɔgɔ dalen bɛ Alama hinɛna jamana ɲɛma Modibo Keyita la. Taama kunkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka sanga ni coronavirus yɛrɛ ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ka se ka taa bila sen kan ka dɔn n'a sɔrɔ pankurutigi kɛnɛ maaw u kɛlen bɛ ka waleyaw ni sariyaw ta ka se ka taamadenw la kisi ka bɔ coronavirus bana ma. Minisiri ka kɔrɔfɔw la a ko ale nimisi wasara nka min ye jamanadenw ye minnu bɛ taa ni ka segin la pankurutigi kɛnɛ kan minisiri ko a ka jateminɛw la olu tɛ ka coronavirus
sariyaw matarafa. O kɔfɛ minisiri n'a ka jɛkulu ye wulikajɔ bila sen kan pankurunjigi kɛnɛ fana kan ɲi ka o ɲɛsin yɔrɔ dɔ ma ka taa coronavirus boloci fura ka taa o dɔ kunbɛn. Boloci fura min yɛrɛ bɛ tali kɛ den 150 ni kɔ la min bɔra l'Américain ka faba la. A tɔgɔ yɛrɛ ye ko Johnson & Johnson. Ni coronavirus fura ninnu a boloci laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye coronavirus tako kura min kɛlen bɛ ka diɲɛ wuli ka jɔ a sen kan tuguni o ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ni boloci kɛra i bɛ kisi bana ma a t'i sɔrɔ. Basila an ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ olu la an ka jɛ an k'o lamɛn. Ka sanga ni coronavirus kɛlɛli ye an ka jamana kɔnɔ an ka minisiri min ka koɲa bɛnnen bɛ kɛnɛya ko sabatili ma ale ye wulikajɔ bila sen kan ka taa i ɲɛda an ka pankurunjigi kɛnɛ kan ka se ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ min ye fɛɛrɛw ye coronavirus kɛlɛli la n'a sɔrɔ olu matarafalen don. Minisiri ka fɔliw la a ko kɛnɛya tigilamaw ani lakana tigilama minnu bɛ an ka pankurunjigi kɛnɛ na u jijalen don wa u cɛsirilen don nka min ye jamana kɔnɔdenw ye minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na coronavirus sariya minnu kan ka labato o waleya ninnu ma sabati jamana kɔnɔdenw fɛ. N nana filɛli kɛ ne kelen tɛ an ka CNT commission santé o président bi yan président fana ka jamanakuntigi ka conseil spécial fana bi yan bon santé mɔgɔ caman bi yan nɔ donc an nana lajɛ aéroport kɔnɔna la banabagatɔw ni banabagatɔ yera tamakɛlaw la an bɛ u kunbɛn cogo di an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ la coronavirus kɔnɔna la an bɛ mun de kɛ yaasa coronavirus kana cari aéroport kɔnɔna la n'a yera mɔgɔ min na mun de bɛ kɛ donc aéroport kɔnɔna la fɛn minnu bilalen don yan o kama an nan'o lajɛ bon jamanakuntigi yɛrɛ aminanba y'o ye ani premier ministre gouvernement bɛɛ aminanba ye santé populaire ye ani coronavirus kɛlɛli donc an nan'o fɛnw lajɛ an ye mun ye a b'a yira k'a fɔ aéroport baarakɛlaw ani santé baarakɛlaw bɛɛ jan bɛ nin ko in na u bɛɛ bɛ k'u seko kɛ nka halisa an y'a hakili jagabɔ an ni olu bɛɛ lajɛlen nin bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara nin kan cogo di i n'a fɔ sisan dɔgɔtɔrɔso mankanni dɔ k'o bila aéroport kɔnɔna la ni banabagatɔ minnu yera yan nɔ an bɛ se ka olu lafiya cogo min fura feere yɔrɔ fitinin dɔ fana ka kɛ aéroport kɔnɔna la mɔgɔw bɛ se ka taa jɔ fura misɛnnin dɔw la duguta sira kan u ka se ka sɔrɔ aéroport kɔnɔna la i n'a fɔ o bɛ cogo min na jamana tɔw kɔnɔna la n bɛ welewele min lase jamana kɔnɔdenw ma n y'a lajɛ aéroport kɛnɛmana la an filɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ caman bɛ yen u tɛ ka masque don u da tugulen tɛ mɔgɔ caman bɛ yen u sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u ɲinɛna bana in kɔ bana in bɛ yen ne bɛ mun ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u kana kulonkɛ bana in na kulonkɛ fɛn tɛ bana in ye sɛbɛ de ye wa bana cɛjuguba de don mɔgɔw ka masque don k'u mabɔ ɲɔgɔn na pikiriji min natɔla filɛ bi n'a nana kunbɛli la n'a bɛ fɔ a ma ko vaccin o vaccin in mana na sisan mɔgɔw ka taa boloci la yaasa ka bana in kunbɛn. Minisiri ka sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛlen kɔfɛ min ye coronavirus yɛrɛ boloci fura ye min bɛ tali kɛ den 150 ni kelen ɲɔgɔnbɔɲɔgɔnko la a n'a ka jama ye o kunbɛn boloci fura min yɛrɛ bɛ wele ko Johnson & Johnson n'a bɔra l'Amérique jamana yɛrɛ kan laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ boloci coronavirus yɛlɛmako kura min bɛ diɲɛ kɔnɔ an ka jamana kɔnɔdenw ka se ka kisi o ma. Furaji ninnu ye boloci an b'a daminɛ fɔlɔ ka Américains fo président la transition tɔgɔ la premier ministre tɔgɔ la gouvernement membre bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la Mali faso kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ Américains fo u ye nin ko minnu kɛ nin diyara an ye an nisɔndiyara donc an bɛ gouvernement américain fo kosɛbɛ pikiriji ninnu nafaba de b'a la barisa coronavirus kɛlɛli a bɛ kɛlɛ ni fɛn fɔlɔ min ye o ye vaccin de ye donc n'i ye pikiri kɛ a bɛ coronavirus a ɲɛ jugulama mun ka farin kosɛbɛ yɛrɛ a bɛ mɔgɔ bali k'o sɔrɔ donc vaccin ye furaba de ye an bolo ka fara tɛgɛkoli ni basi donni fɛ ani ka mɔgɔw u yɔrɔ janya ɲɔgɔn na ka fara o kan vaccin de ye fɔlɔfɔlɔ ye a la mun bɛ banakisɛ in kɛlɛ ne bɛ welewelekan min lase jamana kɔnɔdenw ma u ka na u ka boloci kɛ donc ni vaccin taara yɔrɔ minnu na u k'u boloci nka ni vaccin nin t'a bannen ye nin ye kun filanan de nalen ye an faso kɔnɔna la tɔw bɛ sira la ka na yaasa jamana kɔnɔden caman ka se ka vaccin sɔrɔ donc nin mun nalen filɛ ye an mana se n'a ye yɔrɔ min na mɔgɔw ka taa boloci kɛ yaasa dɔ ka bɔ bana in na faso kɔnɔna la an ka bana in kɛlɛ.
coronavirus bana ye tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ. An ka fɛɛrɛw ni sariyaw matarafa minnu fɔra jamana marabaaw ni kɛnɛya tigilamaw fɛ. Ale ni an k'an bolo ci a bɛ se ka kɛ sababu ye k'an kisi ni bana jugu in ma. Mali minisiri min bɛ yen n'a bɛ wele ko Mamudu Kasoge n'o ye kiriko ale ni adamadenya hakɛ sabatili minisiri ye. A ka baaraw la a ye wulikajɔ bila sen kan an ka jamana faaba kɔnɔ. Sigida fɔlɔ ka se sigida filanan ma o kiiribulon minnu bɛ yen ka se ka taa i ɲɛ da o cakɛlaw kan ka taa ɲɛfɔ olu ye jamana marabaaw ka daminɛ Colonel Assimi Goïta ka se marabolo ɲɛmaa Choguel Kokala Maïga u ka dɔn k'a fɔ u ka danaya bɛ ni kiiribulon maaw ale ni Mali kiiribulon bɛɛ lajɛlen kan ka sabu kɛ min ye jamana kɔnɔdenw ye bi u sigilen bɛ ka Mali kiriko lajɛ barisa a bɛ san caman bɔ Mali kiriko a tun ye maa caman dabali ban. O de kɛra sababu ye Mamudu Kasoge a ko a b'a ɲini kiribulon baarakɛlaw fɛ u ka u jija baara min kalifala u ma u ka se ka baara in kɛ a kɛcogo la gɛlɛya ni kiliniya kan. Jamana kɔnɔdenw mako bɛ o de la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi sɛbɛnfura caman bɛ yen min ye sɛbɛnfura kologiriw ye o sɛbɛnfura ninnu ka ta k'u sɛgɛsɛgɛ tiɲɛ ni nkalon o ka se ka ɲini k'u dɔn k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Yuruguyurugu kɛlɛli dɔ ka fara o jija n'a kologiri kan. Nafolo dunko juguya forobafɛn ka ta k'a kɛ i yɛrɛ kelen ta ye o waleya ninnu olu ka kɔn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Sariya maa si tɛ sariya ni san cɛ. Yɛlɛma kura minnu fɔra n'olu kan ka ta o baara ninnu tɛ ɲɛ cogoya si la fo kiiri tigilamaw k'u ka baaraw kɛ a kɛcogoya la. O de bɛ se ka kɛ sababu ye marabaaw ani maradenw u ka se ka da ɲɔgɔn na nka ni k'u ka da ɲɔgɔn na fo kiiri ka kɛ ka ɲɛ. O kɛra sababu ye Mamudu Kasoge a ye a baarakɛɲɔgɔnw sigida fɔlɔ ani filanan kiiribulon maaw a y'u dusukun min k'a fɔ jamana marabaaw ka dɛmɛ ani u ka jukɔrɔmadondon bɛ u ye u ka u jija jamanadenw ka se ka nimisiwasa sɔrɔ Mali kiriko la. Kuma cɛ fanga ye an ka jamana kɔnɔ an balakaw olu fana ye wulikajɔ dɔ bila sen kan walasa olu jɔyɔrɔ ka se ka ye Mali kura jɔli la. An ka minisiri min bɛ yen n'a bɛ wele ko Professeur Ibrahim Ikasa Maïga n'ale ka baara bɛnnen bɛ Mali kura ale ni foroba cakɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw sabatili ma ale ye baara dɔ nun don baara min bɛna kɛ sababu ye an balakaw fana ka se ka hakili jagabɔ ka fɛɛrɛ dɔw ani hakilinan dɔw ta k'olu kɛ gafe ka se k'u di jamana marabaaw ma walasa Mali kura min malidenw bɛɛ bɛ k'a laɲini a sigicogo ka se ka ɲɛ. Mali kura tɛ se ka jɔ cogoya si la fo an balakaw da ka don a la. Jamana koloma ye an balakaw ye o kɛra sababu ye u ko laɲini min bɛ olu la dɔ ka se ka fara olu ka hakilinaw kan ani u ye sariya kisɛ minnu ta ka ɲɛsin jamanatigiw ma jamana jɔli baaraw la. Ni baara in a daminɛ waatiw la min ye marabolo caman ye i n'a fɔ Kayi, Sikaso, Kulikoro, Segu ka se Mopti ni Gao ma, Tombouctou, Kidal ale ni Tawdini. Sigu kɛra ni yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na o sigu de kɔfɛ hakilina ni fɛɛrɛw taara ka bɔ marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka na hakili jagabɔ kɛ o hakilinaba ninnu kan k'o kɛ gafe k'o di jamana marabaaw ma u ka se ka fara u bolo kan
min bɛ se ka kɛ jamana joli hakilinan dɔw ye. Minisiri n'o ye Ibrahima Ikasa Mayiga ye, ale ka kɔrɔfɔw la a ko musow ka nin sigi a bɛ tali kɛ jamana marabaaw ka taasira naani a bolofara dɔ kan. Ibrahima Ikasa Mayiga a ko jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen hakilinan kan ka ɲini, bɛɛ lajɛlen fɛlata kan ka dɔn, barisa Mali ye maliden bɛɛ lajɛlen de ta ye. Ni maliden bɛɛ lajɛlen ye i fɛlata kɔ ka i ka ŋaniya yira min bɛ se ka Mali bɔ degun kɔnɔ, Mali kura ka se ka bila sen kan, ko o waleya ninnu olu na sinsin. Minisiri ka kɔrɔfɔ labanw na a ko Mali joli la maliden bɛɛ lajɛlen de kan ka na ni i hakilinanta ye. Ni hakilina ninnu farala ɲɔgɔn kan, siga foyi t'a la. A bɛ kɛ sababu ye bɔda ɲuman an bɛ o ye, an bɛ bɔ o fɛ. O bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana jɔ ka basigi, ka ɲɛta sabati an ka jamana kɔnɔ, sɔrɔ ka jidi, bɛn ani kolosuma ani lakana o ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ. Ko aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na. Ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na. K'i kana tiɲɛ kuma selen don k'i kana. Ko n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. Min bɛ tali kɛ san 2022 o kalafiliw la, jɛkulu min ka baaraw bɛnlen bɛ jateminɛ ani sɛgɛsɛgɛliw ma kalafili kɔɲɔw la. Olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ka sanga ni marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ka taasiraw ye, taasira minnu yirala k'a fɔ jamana marabaaw u bɛna baara kɛ o sira ninnu kan walasa Mali kura joli baaraw ka se ka nɔgɔya. O kɛra sababu ye kalafili jateminɛlikɛlaw ani a sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu ka kuma lasela n'o ye Dr Ibrahima Songo ye. A ko a bɛ jamana marabaaw hakili lajigi min ye bɛnkanw ye, bɛnkan minnu sabatila jamana marabaaw ale ni diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnbaw ka se farafinna jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kulu o tɔnbaw ni ɲɔgɔn cɛ, u ko u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na o bɛnkan ninnu olu ka se ka lawaleya bɛjɛ fanga kɔnɔna na. O kɛra sababu ye u ko marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Mayiga a ye sariya minnu bɔ k'a fɔ ko jɛkulu bɛna sigi, jɛkulu min bɛna kalafili labɛn n'a bɛ wele ko organe unique. O jɛkulu in u ka se ka olu ka baaraw ɲini k'u fɛsɛfɛsɛ ka o da jamanadenw tulo kan. Jɛkulu in bɛna baara kɛ taasira minnu kan, u bɛna sariya minnu ta, u bɛna hakilina minnu ta. Sogɛl Kokala Mayiga a ka o ɲɛfɔ ka perepere latigɛ jamanadenw ye. Hali bi Dr Ibrahima Sonko ka kɔrɔfɔ la a ko olu b'a fɛ ni kalafili kɛra, kalafili jaabiw u ka se ka bɔlɔlɔsira dɔ labɛn, kalafilisow olu jaabiw ka se ka to ka bila o sanfɛ, k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya sabati ko la. O kɔfɛ fana a ko jɛkulu min bɛna kalafili labɛn, kalafili sɛbɛnw olu kan ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ. N'olu sɛgɛsɛgɛra, jaabi mana bɔ o waleyaw la, o fana ka da jamana kɔnɔdenw tulo kan. Ka sanga o fana ma, u ko jamanatigiw ye waati min fɔ kalafili kow la ani baara minnu bɛna kɛ, n'a fɔra o bɛɛ lajɛlen ka se ka labɛn ka tila ka bɛn kalafili ma, olu y'a ye k'a fɔ baara nɔgɔn tɛ.
nga ni jamana tigiw ye u jija ka baara kɛ a kɛcogoya la ka kunnafoniya sanuman fana ɲini k'o di jamana kɔnɔdenw ma baaraw kɛtɔlatɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka danaya sinsin o ni jamana kɔnɔdenw cɛ. Jɛkulu in ko maa caman kɔni bɛ olu bolo u ye minnu labɔ ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ min bɛ tali kɛ maa 77 la. U ko élection waatiw mana se n'o ye kalataw ye maa 100 ani kɔɲɔn bɔɲɔnko u na olu fana bɔ ka se ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ walasa kalataw na se ka kɛ gɛlɛya ni tilennenya kan jaabi ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw sago ye. An ka jɛ an ka Dr Sogɛli Kukala Mayiga lamɛn kalafili kɔɲɔw la. O ye réforme minnu kan ka kɛ ka yɛlɛma don jamana kɔnɔ. O réforme kɔnɔ constitution b'a la, loi électorale b'a la, accord d'Alger yɛlɛma min kan ka don a la a application kan ka kɛ cogo min na pour que a ka kɛ bɛn kɔnɔ. Mali kana fara, Mali souveraineté, Mali hɔrɔnya, Mali ka kɛ jamana min bɛɛ b'i ka diinɛ ta. O kɔni o bɛ se ka négocier. A tɔ bɛ se ka négocier Maliens ni ɲɔgɔn cɛ. Sabanan ye mun ye ni réforme sigira o ye ka élection organiser pour que transition bɛ ban don min na président ka se ka sigi députés ka sigi hali ni maire ni waati b'an bolo u fana ka sigi ka constitution yɛlɛma ka sariyaw bɛɛ yɛlɛma ka Mali kura soubassement jɔ. Sisan n'an bɔra sini bɛɛ baara bɛ daminɛ an tɛ n'an jɔ dɛ sini bɛɛ baaraw bɛ daminɛ Maliens yɛrɛ bɛ n'a ye mɔgɔ si tɛ sigi tuguni fo transition ka ban Ala barika n'a banna ni président min élira an bɛ fanga d'a ma Maliens ka dugawu kɛ an bɛ taa so o b'a sɔrɔ Maliens b'a fɔ aw ni ce aw ni baraji an b'o de ɲini Ala ka o fanga a ka d'a ma an ka se ka si sɔrɔ ka kɛnɛya sɔrɔ an ka se ka se a kɔrɔ kuma bɛɛ minnu bɛ fɛn ka fɔ ye hakili b'a la se dɔ la ma. O aye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na. Jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta ta. Ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ taga ta ni y'o jɛ. Ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ taga ta ni y'o jɛ. An bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana gɛlɛyalen don kojugu n'an taara dunta fan fɛ Hamza Dabe maaw ye sunɔgɔtu ye. E ko sogo yɛrɛ bɛ se ka san tuguni wa? O kun kɛra gɛlɛyaba ye, gɛlɛya min yɛrɛ kɛra sababu ye fo jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye wulikajɔ bila sen kan. U ni Bamakɔ Faba ka se Kati ma o burusiw n'o ye sogofagalaw ye. U n'olu yɛrɛ kun ye bɛnkan dɔn bila sen kan. Dabalibanko kɔni a wulilen n'u k'u jɔ dɛ. Barisa jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛlaw yɛrɛ k'a fɔ ko o sariya ninnu tɛ ka labato. An b'an yɛrɛ ɲininka sisan, sogo kulo ko a kunnafoniya dira minisiriw yɛrɛ fɛ ka tila k'a jɛnsɛn jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Nka n'a fɔra sisan burusiw ka ɲɛmaaw fɛ n'o ye Modibo Jara ye ko bɛnkanw ma sabati. Burusiw b'a fɛ ka muruti farda a kɔni kɛra siranko ye min kɛlen bɛ k'an bɛɛ wuli k'an jɔ. Maaw bɛ demeurement na sanga ani waati ka se k'u ka denbayaw balo. N'a fɔra ko dɔ bɛ ka fara fɛnw prix kan sanga ani waati a bɛ kɛ sababu ye an t'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na. Abdoulaye Kanta ale ye burusiw ka secrétaire général n'o ye Modibo Jara ye. Ale ye kuma gɛlɛmani tɛnku a la. An k'an jɛ an k'o lamɛn. Ka sanga bɛnkan min tɛmɛna Mali marabagaw ani Mali burusiw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnna Kati ni Bamakɔ burusi minnu bɛ a kɔnɔ. O de k'a fɔ sogo a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Burusiw y'a jira k'a fɔ o bɛnkan a t'a la ka bɔ a sira fɛ. O ko ka daminɛ juillet kalo tile 30 kana bila araba in na, araba min ni a bɛnna utukalo tile 4 ma san 2021 olu ka kasabi min ni a kan ka segu ma baganw fagalen kɔfɛ. O de k'a fɔ misi kelen 9,000 bɛ di burusiw ma o sogo o kun kɔrɔ. Ka sanga o de ma o wele bila kunnafonidilaw ma ministère jabala la
ka taa ɲɛfɔli kɛ degun b'o o kan ko in na. U ka ɲɛmaa dɔ ye Modibo Jara ye. Ne ye Modibo Jara ye, musow ka secrétaire général section au niveau de Yentemu, o ka adjoint ne Gawusu Tarawele ka adjoint. Bi a bɛ système ministère da la, aw kɔnɔ aw ka ca kosɛbɛ. An b'a fɛ ka dɔ bɛ kun jumɛn na? Alhamdulillah, an bɛ cité da la, an bɛ an ka baara de kɔnɔna na. Ala y'a kɛ ani faamaw an ye bɛnkan min se an ni ɲɔgɔn cɛ. O ye protocole d'accord min b'an ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye misi kelen faga bi, sini i bɛ n'i ka subvention ta k'a fara i ka misi wari kan ka taa misi wɛrɛ san. Bon an bɛ yɔrɔ minɛ komi bi, an donna baara kɔnɔ degun yɛrɛ kan, k'an yɛrɛ sacrifier jamana ka hɛrɛ sɔrɔ ani population ka hɛrɛ sɔrɔ. N'an kɔni ye donna ka mɛ a bɛ yɔrɔ min na bi, a kɛlen bɛ gɛlɛya dan bɛɛ ani ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ parce que an ka papier 5 ka bɔ le 30 la fo ka na le 31 na ka na le 1er na ka na le 2 la ka na le 3 la papier bɛ irisi bɛ bɛɛ kun a wari ma se ka sɔrɔ donc o de y'an jɔ yan bi kɔnɔna na wele kun de ye. Aw yɛrɛ fɛ mun kɛra sababu ye ka gɛlɛya don a ka wariko la fo ka se nin ma? Min ye gɛlɛya don wariko la bɛnkan min bɛ anw n'u cɛ o lawaleyabaliya de ye gɛlɛya don a kɔrɔ parce que a yira n'an na de an bɛ don baara kɔnɔ tuma min na i b'i ka misi fa bi battoir kɔnɔ sini ka n'i ka irisi bi d'i ma i bɛ n'i ka wari ta i bɛ taa bon sisan o y'a kɛ tile 1 bɛ to kɔfɛ tile 2 bɛ to kɔfɛ fo ka n'a kɛ tile 5 ye kɔfɛ o tuma na bi kɔni ala sɔnna ma Bamakɔ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sura baara ma kɛ Bamakɔ bɛɛ kɔnɔ ka sababuya kɛ degun ye n'i y'a ye Bamakɔ busiw bɛ baara bila tuma min na o ka hakɛ nɔfɛ an bɛ k'an ka hakɛ de ɲini. Ɲama yɛrɛ k'a fɔ an filɛ don min na ko bi a bɛ baara bila la tile joli don? An bɛ baara bila la an y'a daminɛ bi ka taa sini ani sinikɛnɛ na tile 3 an mago bɛ an ka irisi 5 min b'an kun tant que o wari ma sara an tɛ misi faga Bamakɔ kɔnɔ parce que an y'o de bɛnkan kan ni assemblée y'o de décider bi. Welekan min bɛ ne bolo ka di mɔgɔ ma o ye busiw an ka to ɲɔgɔn kɔfɛ parce que ni ko nana hakili de b'a baara kɛ anw bɛ jɔyɔrɔ min kan k'a kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala kana an kɛ janfanci ala kana an kɛ namarati an b'a ɲini busiw ka hɛrɛ sɔrɔ an ka objectif de y'o ye mɔgɔninfin i mana kɛ cogo o cogo i ɲumankɛtɔ bɛ se ka don gasi kɔnɔ n'o tɛ an b'a ɲini busi kelen-kelen bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ka tila ka wele dakan kɛ ka ɲɛsin faamaw ma kɛrɛnkɛrɛnyana ministère commerce baara b'olu de bolo u ka ɲɛmɔgɔ u ka directeur vraiment u ka essayer ka an lamɛn ani ɲɛmɔgɔ parce que contact yɛrɛ tigɛlen don an ni u ka ɲɛmɔgɔ DNCC mɔgɔw la DNCC mɔgɔ contact tigɛlen don an ni ɲɔgɔn na mais ministre kɔni an b'ale ko parce que n'an ye sigikafɔ ɲini ale ye an b'ale sɔrɔ a b'an lamɛn a bɛ tila ka baara kɛ a t'a dɔn gundo min bɛ yen a k'a ɲini ka busiw sigi ka kuma u ka gundo ɲɛdɔn an ka wari tɛ ka sara dɛ ne bɔ kuma na yan nɔ Modibo Jara ne tɔgɔ ye Mamudu Tarawele bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko Janginɛfa. O ye mun de fara Modibo ta kan? Alhamdulilayi rabbil alamin Cheikh Kanta n b'i yɛrɛ fo k'i barikada ka n balima silamɛw bɛɛ lajɛlen fo maa o maa bɛ yen ni u ka lamɛnni bɛ arajo ɲɛta ni tele ɲɛta kan n ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko aw yɛrɛ ni baara ala a ni cɛsiri ala k'an n'aw sara yarabi y'a sɔrɔ ala ka kɛ arjanatul dasi ye alhamdulilayi Cheikh Kanta n bɛ min da an balimakɛ ka kuma kan dɔrɔn ni o ye Modibo Jara ye ne ye Gawusu Tarawele ka adjoint ye Rigosi la secrétaire général adjoint ka bɔ Rigosi la n'i y'a ye an jɔlen yan bi Cheikh Kanta degun dan de don pour ne pas que an ka sigi ɲɔgɔn kuma kan Modibo Jara kɔni a kuma fanba bɛ fɔ ne hakili la jamana ni a ye layidu min ta a kan ka o de tɛmɛ anw fana ye jamana kɔnɔdenw de k'a kɛ i n'a fɔ b'an bolo nafolo minɛ k'a kɛ ka jamana laja k'a tɔgɔ ja Kanta o ye tɔni de bon adamaden dun n'i dɛsɛra silamɛ ka wele ka laban u bɛ sin Alahu Taala de ma jɔn dɛsɛlen n'a y'a dalakan bila Alahu Taala ye Kanta ala k'an kisi o ma nin waati in na parce que an bɛna dɛsɛ sɔɔni an bɛna bolo kɔta Ala de wele mɔgɔ si tɛ mɔgɔ ni o cɛ donc silamɛya kɛlɛkɛbere laban o ye ka Alahu Taala de wele vraiment jamana in bɛ lahala min na sisan an kɔni tɛ fɛ ka degun foyi de ɲini k'a se jamana in ma mais n'an dɛsɛra se min b'a ye o de ka Ala wele bon mɔgɔ cɔɔni dun fana a dala dubabu kɔnɔ o tɛ bin fiyewu u k'a lajɛ ka sira Alahu Taala ɲɛ nin ye cɔɔni de ye walahi nin ye cɔɔni ye cɔɔni tɛ tɛmɛ nin kan ka adamaden ka mɔgɔ ka bolo nafolo minɛ ka tɔgɔja ɲini o kan nin ye cɔɔni de ye c'est pas parce que i n'a fɔ ko n bɛ ka kuma i n'a fɔ ko n bɛ a adressé Asimi la direct la o tɛ a bɛ se ka kɛ Asimi bɛ yen nɔ mais a t'a dɔn ka fɔ problème degun min bɛ anw kan mais baara wɛrɛ t'anw na n'i y'a ye an bɛ baara bila wari de tɛ ka sɔrɔ ni wari bi sɔrɔ wari in t'i n'a fɔ a bɛ d'aw ma an ka ta de a tɛ d'aw ma an ka ta dɛ an bɛ sanni min kɛ an kunna wari la o wari de bɛ tigɛ ka bila o fɛ an bɛ segin ka o de minɛ mais Kanta ka wari bɔ k'a di ka baara kɛ a bɛ n'a fɔ sisan ale bɛ ka baara kɛ population ye pour que olu ka se ka anw ka wari sɛbɛn sigi an ma bon n'a fɔ ko wari tɛ sɔrɔ Kanta o ye tɔni de ye o vraiment ka sabali ka se Ala ɲɛ ne kɔni bɛ fɛ ka min fɔ vraiment walahi n t'a adressé gouvernement mɔgɔ si la n bɛ fɛ wele kan bila u k'u jija Asimi yɛrɛ ka kuma in lasɔrɔ cogo min na a ka kɛ Ala ni kira kama tɔni bɛ jamana kɔnɔ dɔ b'o la u k'a lajɛ hali bi ka dɔ bɔ a la ka fara kan n'o tɛ ni a dunira nin kan walahi an mago bɛ min na Ala ta nɔgɔya ye vraiment an kɔni bɛ se ka min fɔ u ka se Alahu Taala ɲɛ u ka se Alahu Taala se foyi t'an ye k'an bɛ jamana in balo o se t'an ye anw fana b'an débrouiller k'an ka denbaya dahirimɛ ɲini pour que an bɛ se k'an ka balo sɔrɔ cogo min na anw fana ye jamana kɔnɔdenw de koyi et puis an fana bɛ sanu de kɛ an bɛ fɛn wɛrɛw san i y'a dɔn bi kɔni Ala y'anw di garijɛgɛ sɔrɔ baara la mais mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ min bɛ malo ni tulu ni fɛnw feere an fana b'olu san bon n'an tora nin cogo la Cheikh Kanta k'an bolo nafolo minɛ k'a dalen to bi an bɛna laban jumɛn na o ye k'anw lasigi k'an ka denbaya bila ɲani de la vraiment o kɔni Alahu Taala ɲɛ b'an na. Kalo 2 de tun ye bɛnkan ni ɲɔgɔn cɛ ani dun ye tile 5 de si a bolo olu ma se ka sara hali bi yala n'an
taranya ma dem sira sigi mo o ka da vraiment ne yɛrɛ kɔni kelen ne kelen wallahi espoir foyi tɛ ne na nin ko la ka fɔ ko nin ko bɛ se ka tiɲɛ parce que juma tɛmɛlen an kɔrɔ an Sénégal mɔgɔ 7 an nana ka kuma ni ministre sigira ministre y'a ka secrétaire général nana n'o sigira o y'an bila ka taa DEF la an DEF sigira o y'an bila ka taa Warisara yɔrɔ la Warisara la muso yɛrɛ ko an ma k'a fɔ vraiment ale filɛ yɔrɔ min na sa wari de tɛ ale yɛrɛ kun wari tɛ yen donc ko fo ka wari de ka bɔ ko kana ko wari sigi ka ja mais wari sigi ka ja a b'an ka wari minɛ cogo di k'a di jamana kɔnɔdenw ko wari sigi ka ja an dun ta ala ye min nɔgɔya o de b'an kunna mais n'an ta minɛ k'o di ko wari sigi ka ja an tɛ sigi dɔw la koyi papier ko olu de b'o ɲɛdɔn anw ta ye espèce di an bɛ wari de minɛ ka taa misi san garabali la et puis dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ adamadenw ka fango cogoya tɛ kelen dɔw fana bɛ yen nɔ an balima dɔw bɛ yen olu bɛ misi de di olu ma u bɛ taa baara k'u ka nasɔngɔ ɲini k'a lasigi bon n'o wari tora kelen fila a dɔ la dɔ de bɛna taa kado la ka taa vraiment o bɛɛ bɛ fara tɔn de kan ala k'an kisi ma ne kɔni tiɲɛ na ne dalen tɛ baara in na bilen mais ala kama u ka wari lasigi ma n'u tɛ se ka wari tɔ lasigi u k'an to yen an ka taa cogo la ni ala y'an dɛmɛ ni misi bɔra fɛn kelen min bɛ bin na jamana in kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ yɛlɛn ka jigin ne hakili la sogo de don ni misi kɔni na siga foyi t'a la sogo bɛ jigin mais ni misi gɛlɛyara siga t'a la o hali kunu sini an balimaw sigira ni o garaba ɲɛmɔgɔ ye ka misi ko kuma kɛ k'a yir'u la k'a fɔ ni ɲɔnɔ si ka don finalement o bɛna garabali datugu ni o bɛ fɛn yɛrɛ mɔgɔ la o b'a yira ko misi de tɛ yen et puis ko in yɛrɛ kɛra sababu ye k'an ka baara gɛlɛya an bolo a kɛra baara gɛlɛya bɛɛ de ka taa an bɛ kɔnɔnafili bɛɛ lajɛlen la walahi kumakan bɛ n bolo ne kɔni ma ɲini an balimaw bɛɛ lajɛlen fɛ ni o ye bozo ye komi kunun de an sigira ka kuma e yɛrɛ y'a seere kan ta an filɛ jɔyɔrɔ min na ni mɔgɔ kan k'i kunna wari bɔ ka tila ka ni jɔ ni jɔyɔrɔ la k'a ɲini e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ taa cogo ye kunun an sigira ka kuma k'a yira k'a fɔ an ka baara bila o daminɛna bi an tɛ gɛrɛ bolo an bɛ arrêt de la k'an ka dusumakasa yira pour que an ka wari min bɛ yen n'a bɔra an bolo a bɛ se ka segin an ma cogo min na u b'a lajɛ ala kama u k'an ka wariw lasegin an ma an b'a fɛ fɛnɛ boucher bɛɛ lajɛlen ka to ni lahala kan ni kuma o kuma bɛ yen n'a bɔra Sénégal da k'a ɲɛf'u ɲɛna u k'a lajɛ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn suit n'o tɛ n'an tora nin cogo la don n'a nataw la an bɛna kɛ mɔgɔ de mɔgɔ min baara fɛn tɛna sɔrɔ an bɛ se ka baara kɛ cogo min na an ka denbaya bɛna to kɔlɔlɔ ani ɲani de la ala k'an kisi o ma donc ne ko min fɔ an bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn lajɛ an ka ɲɔgɔn kuma lamɛn bi ta kɛra cogo min na ni wari ma di sini ta fana ka juguya ka tɛmɛ nin kan ni wari ma di sini ta ka juguya ka tɛmɛ o fana kan n bɛ se ka min f'i ye o de ala ka bila sababa ma. Sanga ni waati an ka jamana an bɛ siran ɲɛ barisa maa minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ an ka siranku farali ma ni maa caman yɛrɛ b'a dɔn ozone maaw la don o don sɔgɔma n'i bɔra Bamakɔ sirakun ninnu sanfɛ i bɛ an falakaw ni an balaka dɔw ye sirakun sanfɛ u bɛ ka ɲama ninnu faran k'u dalajɛ dɔw fana ka baara ye ka na o ɲama ninnu cɛ Amza gɛlɛya b'u kan bi dɛ ni tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye Amza ninnu ta dama tɛmɛna jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ozone olu de kɛlen bɛ ka dutigiw fara ɲɔgɔn kan k'u bila baara la kalo caman u tɛ sara u ka hakɛw tɛ d'u ma Amza n'i y'o kɛ denbayatigi la i y'a faga dɛ Mali ka gɛlɛ dɔndɔni bɛ sɔrɔ ni o tɛ sɔrɔ a sɔrɔ kuma na o ye kasara jugu ye dɛ Amza maliden 1000 ani kɔ de bɛ baara kɛ ozone na n'a fɔra ko a bɛ kalo caman bɔ olu ma sara u ka fɔcogo yɛrɛ la u ko ka daminɛ selidenw na ka na se fo seliba ma o wari dira o waati de la nka ka daminɛ seliba la fo sisan u ma dɔrɔmɛ sɔrɔ maa min don u kan ka so sara u kan ka kuran sara u kan ka jisɔngɔ bɔ don o don u kan ka nasɔngɔ di bana bɛ yen kɛnɛya bɛ yen i kɔni b'a dɔn siniɲɛsigi ko kuma tɛ olu kɔni ye u kɔni ye damakasi kɛ ka ɲɛsin colonel Asimi Goïta ma ale ni Choguel Kokala Maïga u ka wuli k'u jɔ ala n'a kira kama u ka se ka fɛɛrɛ ɲini ozone ko in gɛlɛya min bɛ a baarakɛlaw la dan ka se ka sigi u la ten sa Amadu Gindo ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko kan an ka jango lamɛn. Musa Kone ne bɛ baara kɛ ozone Mali la ne ye superviseur ye an bɛ fɔ o ma ko curage n'o ye kanibɔ labɔ ye ne ni n balimaw de don ani sira faranaw baarakɛla bolofara 2 sira faranaw ani ɲamacɛlaw an sera bi kun min na an nana Mali faamaw Asimi Goïta ani Choguel Kokala Maïga an kɔni nana u deli se kɔni t'anw ye anw bɛ société na depuis 2015 ka na bila 2021 na an kɔni dɛku sugu bɛɛ b'an kan an kɔni nana u deli u ka ozone ko u k'a lajɛ u ka sigi bɔkɔlɔ kelen kan anw kɛra o société falatɔ de ye Mali kɔnɔ société bɛɛ de ka fisa ni ozone ye o kɔrɔmasuru fɔlɔ ye min ye anw bɛ baara kɛ anw tɛ sara an ye selidenni kɛ an ma sara sɔrɔ fo seli tɛmɛlen an sɔrɔla k'o sara sɔrɔ seliba fana nana se ka seliba tɛmɛ fo kana bila bi an filɛ nɔ min na an ma sara an b'o dɛgu kɔnɔ a fɔra ko Choguel ye wari dɔ débloqué ko k'o di depuis seli ɲɛkɔrɔ fɔ sisan an ma sara u k'a lajɛ an n'olu de ye kelen Asimi Goïta ani Choguel Kokala Maïga an n'olu de ye kelen anw n'olu de ye jeli kelen anw de ye maliyɛn kelenw de anw de bɛ drapeau kelen présenté k'a dɔn anw bɛ dunanw bolo baara la mais dunan ninnu an ka ca n'u ye anw bɛ mɔgɔ 1000 ni kɔ bɔ ozone kɔnɔ maliyɛnw na Marocain mun bɛ yen olu ye mɔgɔ 10 na mɔgɔ 9 olu si tɛ sara Mali kɔnɔ yan olu bɛɛ sara bɛ gérer Maroc ko olu ka wari d'u ma bon kelen de bɛ arabu kelen de bɛ o bɛ sara u k'a lajɛ anw ye denbayatigiw de ye
fanga sigi kun ye ka hinɛ jamanadenw na n'i ye baara kɛ i ni fɛn ka kan mais n'i ma baara kɛ i ni fɛn man kan. An ye baara kɛ an ni min ka kan an t'o sɔrɔ. Mɔgɔ jumɛn bɛ sɔn ka mɔgɔ kɔngɔtɔ bila baara la? U k'a lajɛ dɛ, u k'a kɛ muso n'u denw kama, u k'a kɛ Ala ni Alakira kama. Ni tɔɔrɔ ni jɛku tɛ fila ye, an ozone baarakɛlaw an ta ye kelen. Mali service da bɛɛ ka fisa ni ozone ye. Fɛn b'u ni Marocains cɛ an t'o dɔn dɛ, mais an Maliens mun bɛ ozone kɔnɔ o k'anw jate. Anw considérelen tɛ dɛ. Anw kelen don bolo kɔfɛ fɛn de ye, mɔgɔ t'anw jate. Mais bɛɛ ni i ka yɔrɔ jɛra bɛɛ bɛ tigɛrɛ fɔ ko n ka yɔrɔ jɛra k'a bɛ n kisi bana ma. Mais an bolo b'o bana jugu la su ni tile. An b'a daminɛ sɔgɔma 6 heures. Dɔ bɛ n'a ta 14 heures ka taa bila 22 heures. Dɔ b'a ta 22 heures ka na bila 6 heures du matin. U ka sabali. U ka sabali. Anw ye Malien de. Olu yɛrɛ ye Malien. U ka sabali bi an tɔɲɔna fo ka fɔ an tɔɲɔna. N'a fɔra bi kɔsan na quartier Mali yɛrɛ essentiel bɔnni sanfɛ mobili y'an ka agent dɔ tan su fɛ k'o faga. Basiri Samake mobili y'o tan k'o faga. Mobilitigi ma jɔ, mobilitigi tagara ka to yen. O ban n'o fanw dɛɲɛna o la. Nin fana filɛ Nunusa Muyara Yaresana. Muyara Yaresana bi an b'o ka sukoya la. O banna bi commune 5 na pont kelen ni sanfɛ mobili fana y'o yɛlɛ o tan. O ma bɔ a la, o fatura. O su b'a somɔgɔw bolo bi. N'a fɔra o baara bɛ kɛ, o wari tɛ sara. An ma fɛn faamu dɛ, an ma fɛn faamu. An de ye kelen ye. An ma bɔ n ko Sokel man ɲi, an ma bɔ n ko Asim man ɲi. An tɛ se k'o bɔ. U nakɔtɔ don, u natɔ don fanga n'a ma mɛn. Mais n'an ye baara kɛ, u k'a lajɛ mun b'an ka sarako ɲɛma, u k'a kɛ Ala ni Alakira kama. Anw tɔɲɔna bi. N'a fɔra denbayatigi bɛ don i ka so, e ko i taara baara la i bɛ don, foyi t'i bolo ka don. E kan ka mini min di ka denbaya ma o t'e bolo. Aw ko baara ka kɛ an b'a kɛ cogo di? U ka sabali. Mali faamaw ka sabali. An ma fɛn k'u la dɛ. Anw de n'u le jeli kelen. Donc an tɛ Marocain ka kɛlɛ la dɛ. Parce que u b'a fɔ ko wayi u bɛ ka an mana Marocain défense ta dɛ. An nana de an ka denbaya kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na. Ni tɔɔrɔ tɛ fila an ta ye kelen. Olu ko seli la ko Mali service bɛɛ ka sara. Mali service bɛɛ sara la. Mais munnaw ma sara? Sogali ye wari di, u ye wari débloqué, ko finance, ko trésor, hali sini wari tɛ ka sɔrɔ. U ka sabali dɛ. N'u ma sabali, aw de ko ka chômage bali. Mais bi dɔw de bɛ ka kɛ chômage yɛrɛ kɔkɔrɔdonbaga ye. An bɛ taa mini. Mun bɔra tunga fɛ ka na baara la aw fɛ. Olu ka condition ka ɲi n'anw ta ye. Bien vrai mobili b'an tan k'an faga. Foyi tɛ bɔ a la. N'a fɔra fana n'i ye accident kɛ yanni k'i bolo da o ko ka ɲɛnabɔ o bɛɛ y'a la maɲumako ye. An filɛ nin ye bi hali ka sira fara an bɛ poussière ni banajugu bɛra an ka nɔnɔ sɔrɔ dɔrɔmɛ 26 ne de y'a fɔ sara man ɲi an b'a fɔ k'a ka dɔ fara sara kan fitinin min kɛra o k'a kɛ Ala ni Alakira kama o k'o d'an ma dɛ sinon an tɔɔrɔ la dɛ u bɛ k'an n'an musow n'an denw tɔɔrɔ Mali faamaw ka sabali. Ala sago bonya b'a la. An ba dɔ b'an kɛrɛfɛ ale fana bɛ ozone na i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ ani min b'i bolo ka fara ayiwa an balimakɛ ka kuma kan bisimila. Ne tɔgɔ ye Kiyatu Jalo. Baasima wɛrɛ m'an se yan ozone ko de y'an se yan. Puisque an bɛ ozone kɔnɔ n'a fɔra ko baara de bɛ wari sɔrɔ anw ozone mɔgɔw bɛ baara kɛ an tɛ wari sɔrɔ n'a fɔra ko seli tɛmɛna bɛɛ b'a dɔn denbaya b'an bolo an ma dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ seli la f'an filɛ yɔrɔnin min na bi anw yɛrɛ musow mɔgɔ b'anw na cɛ t'u bolo dɔw cɛ bannen don dɔw yɛrɛ ma furu denmisɛnninw b'u bolo n'a fɔra ko seli n'a ka seliya ka kɛ an kana dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ fo ka se bi ma bɛɛ b'a dɔn ko degun b'a la dɛ an b'u deli fanga tɛ dɛ deli don an b'u deli yɛrɛ de u k'an ka sara bila ordre la. Tɔgɔ ni jamu. Abdul Kasim di Babilen Traoré ne superviseur aux zones na commune de secteur 2 kuma ye kelen ye anw nakun tɛ k'a fɔ k'an bɛ aux zones défend an nakun tɛ k'a fɔ k'an bɛ Mali autorités fɛnɛ lajigin k'olu lagosi parce que o y'anw faso de mɔgɔ t'i faso bila ka mɔgɔ wɛrɛ faso ta don o don segin bɛ ka kɛ ko kelen de kan anw ka sarako yɛrɛ tɔ tɛ ɲagami fo ni seli sera donc o kɔrɔ ye sisan k'anw bila problème la donc k'an pousser an ka Mali gouvernement fɛnɛ ka wari sara o mana kɛ togo o togo anw bɛɛ ye denbayatigiw de donc n'i ko k'i bɛ denbayatigi de kɛ jan ye ou bien jouer ye pour que min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o ka ɲɛnabɔ yɔrɔ o ti bɛn selinjini kɛra ten ka tila ka seliba kɛ ten donc an bɛ min ɲini an b'a adresser président de la République la ale min ye première institution ye Assimi Goïta ani premier ministre ale min ye chef de gouvernement ye Cheikh Kogala Maïga u k'a kɛ Ala kama u ka
an ka sara di n'o y'a sɔrɔ an ka sara in ni n'a gulonnen don ozone sarali de la u k'a di u ye waati min fɔ a waati ka jan mɔgɔw sɛgɛnna ten mɔgɔ baden de gɛnna ka b'u ka so kɔnɔ ka sababu kɛ sara sumayara ka sababu kɛ wari tɛ u bolo cɛ b'o la muso b'o la den b'o la donc okumu kɔnɔna na an b'a ɲini u fɛ ala kama u y'a fɔ k'u ye min débloqué nin n'an y'o mɛn sira dɔw fɛ u ka teliya an k'an ka saraw sɔrɔ baara ka daminɛ parce que mɔgɔw sɛgɛnna ten. Mamadi Jabate min bɛ ne bolo an b'a ɲini faamaw fɛ u k'an dɛmɛ yɛrɛ de dɔw ye accident kɛ mɔgɔ t'u jatigi an yɛrɛ ka agent dɔ ye accident kɛ an wulila ka taa lajɛ hali sidi faama ma kuma la ozone ɲɛmɔgɔ ma kuma la a somɔgɔw y'a furakɛ hali sisan a b'a degun kɔnɔ a tɛ se ka baara ɲɛnama kɛ donc mɔgɔ kɔni bila kun ye baara n'i ye degun dɔ sɔrɔ baaralamɔgɔw k'i dɛmɛ mais e bɛ baara la n'i ye accident kɛ somɔgɔw kungo don i sara ye somɔgɔw kungo don o kɔni tɛ mɔgɔ ka laɲini o bɛɛ b'a la sarakɛbaliya fana b'a la an b'a ɲini u fɛ u k'an dɛmɛ yɛrɛ. Sɛnɛ kunkanko la min ye kɔrɔsɛnɛlaw ye n'an b'a fɔ ko sanu jɛman nanzarakan na dɔw ko couleur blanc o sɛnɛbaw olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ n'o ye Bubakari Kone ye a ye wele bila kunnafonidilaw ma ka se k'o kɛ seere ye baaraw bɛna taa cogoya min na ale fɛ hakilina ni laɲini min bɛ ale la ka ɲɛsin Mali kɔrɔsɛnɛlaw ma ka se ka u da malidenw ni diɲɛma tulo kan Abdoulaye Kanta ale tun bɛ radio ɲɛta tɔgɔ la. Mali kɔrɔsɛnɛlaw u ka tɔnba a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ ɲɛmaa kura min n'an ka ma ko Bubakari Kone a tɛgɛ donna a ka baaraw la kɔrɔsɛnɛlaw ka tɔnbaw fɛ alamisa in na min n'a bɛnna o kalo tile 5 ma san 2021 a kɛra u jabala la min filɛ nin anw fɛ Bamakɔ yan maa min tun kan ka baara lasegin a ma ala ka latigɛw kɔnɔ o baden dɔgɔnin o tanyana o janajaw tun bɛ sen na a kɛra sababu ye o kɔni ma se ka ye kɛnɛ kan ye nka yasa ko in ka kɛ sariya ɲɛma IGE dɔ tun bɛ kɛnɛ kan ye min ni baara in bɛɛ lajɛlen tɛmɛna ni ale ka yamaraw ye Mali kɔrɔsɛnɛlaw ka ɲɛma ale ye min sɔrɔ k'a fɔ kɛnɛ in kan ye olu de filɛ nin ye. N bɛ se k'a fɔ fɔlɔ secteur 42 tɔgɔ la olu ka président ye Digi Madu ye Marakɔ maire a ka bonya bɛ kuma na filiale président 4 tɔgɔ la u bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛ kuma na ani an ka confédération bureau kura bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani yɛrɛ tɔgɔ la ka na kuncɛ ni jamana autorités ka yamaruya ye olu yɛrɛ tɔgɔ la an b'aw bɛɛ fo ka dugawu k'aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ bi ye don min an man kan ka ɲinɛ a kɔ sabu an ka confédération in nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye passation ka k'a la parce que mandat min banna ta o mandat ta sanfɛ ya ka sigi ka jigin duguma o kɛra aw journalistes ɲɛna o kɛra ne ɲɛna foyi ma bɔ a la ni d'État an y'a daminɛ 777 000 coopératives an y'a daminɛ k'o renouveler ka yɛlɛ ka na secteur 42 k'o renouveler ka na confédération fédération 4 min b'an bolo k'o renouveler fo ka na se a kunjɛyɔrɔ la n'o ye bi ye bureau sigila le 10 tɛmɛlen passation de ye bi ye yan'an k'an bolo don passation na n b'a ɲini aw fɛ a ka miniti 1 tâche kɛ ka ɲɛsin an ka président sortant bari dɔgɔnin de banna o de y'a to président intérimaire sortant ma se ka kɛnɛ sɔrɔ an bɛ miniti 1 tâche kɛ ka ɲɛsin banbatɔ ma kura ni kɔrɔlen ala ka hinɛ bɔ la ala ka hinɛ bɔ la kaba kɔrɔlen sɔrɔ ala ka hinɛ bɔ la président intérimaire sortant bi tun kan ka sɔrɔ an kɛrɛfɛ an ka passation in kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ la wajibi tun tɛ n'anw de y'a ɲini k'a kɛ wajibi ye sinon mandataire ka mandat mana ban mɔgɔ bi a min delila ka kɛ maire ye n'i taara élection na n'i binna ne ma dala o maire ta i ye bureau sigiyɔrɔ la k'a bɛ taga passation na ala ye banni donna an ta in senkɔrɔ o de y'an ka président intérimaire bali ka na an bɛna an ka signature kɛ k'a ka signature yɔrɔ prévoir ka bila a ɲɛ n'a nana n dalen don a la n sɔnnen don a ma a b'a signé parce que n b'a dɔn ale an bɛ dugawu k'a ye ale ma faga in bila ko a nege bɔra jama na a y'a bila ko a si kɔrɔbaya la bientôt san 80 dɔɔni de b'a jɛ an bɛ ala fo o la ala ka sisan caman fara n'a si kan n'a ye baara bila k'a fɔ ko kɔrɔya de y'a kɛ n tigi dalen don a kan passation fana man kan ka kɛ gɛlɛya fɛ don tɛmɛnenw na problème tun bɛ yɔrɔ min na o tun ye ne yɛrɛ faso ye mais bi u banna pewu parce que u balima dɔ kɛra confédération président ye kuma dɔ problème tɛ yen problème yɛrɛ ma deli ka kɛ yen problème min bɛ a bɛɛ bɛ dilan ka bɔ yan bamakɔ de ka taa jigin an kan n'o tɛ anw de ye kelen anw de bɛ ɲɔgɔn kan ye bamakɔ ka minnu bɛ yan kadiri minnu bɛ yan n'u hakili la u ka jamakulu dɔ tila k'u imposer ɲɔgɔn kan o de bɛ na ni mankan ye n tɛ mankan t'an cɛ ni ala y'a kɛ an kumana ne kɔni b'a dɔn kucala bɛɛ bɛna ne dɛmɛ n b'a dɔn cikɛla bɛɛ bɛna ne dɛmɛ bi kɔfɛ an bɛna signature min kɛ an ka coordinateur o ye yɔrɔ in tigi ye ni chef de personnel bɛ yen o de y'o ye ni secrétaire général
et maintenant faut gouvernement ka secrétaire général de trum nous ba ana ou de rapporteur lebna signature ke passation signé yere to la ni bureau kura to la ani jamana ni mo ka ya mara yo kan ko la ju kan poto kan de na passation signé nous ka ya mara nous ka je ça dit coordinateur terme ya o ba signé ni ala ya ke président intérimaire nana afana ba ka farsi hakatu bala sallallahu mina bo kuma na ka dinga secrétaire généralement yana ka di secrétaire généralement isie mi ni passation ka kan ko nyana aka ko sake isie ka bara do yo ka ko sake jango ya fam le bureau de la passation bina ke mo mi be ko fe o so ka o nde mo sara ka passation ka ko fe o ani mo bulla ka service to passation ke ko fe o ma ba mo wala sharia yo fadi isie ma isie de se ka ke shiri ka irisiri parafe passation ko fe bara ko me ko be ke diga ya bare hakilla isie do biya ka tablet iti Daniel Jacob Sirve o de ici mi me kenega na binanga passation ko sake na bela jine ka yamare ni ko kuma na ka dinga secrétaire généralement dogmari passation de flene ni de na signé le président sortant ça ina fanya fo kuma dam na tumo ala la tiya bulla anga abade dogani bakile fakile yo ala yo min o de abali amase ya kenega sino mado ala sira to kana merci président on na foko ambe document ta ka bekala kilin amna une brève présentation amina odeke maoye wala sa okase ka famia solala on yerebe chuya munaya yanye anga confédération des sociétés coopératives de producteurs de coton du Mali ode anga subai ode Bamako nyamabe ode ye Bamako mais ota don abi chuya muna alapa niata on damelem lo duguma dugu kono fotogoda ola coopérative akemunu mbe obita ba wolonfla keme ani binani nani nyonana parce que coopérative akabe varie selon les années do bisika do bi bo ko tenena mbe ambe o de nyefo environ 7144 SCPC société coopérative de producteurs de coton nambola la o coopérative bina nyon soro CMT ka découpage la bi fo yoroma ko secteur les ZPA o debe dugu kono maintenant secteur niveau là ni ota au secteur binani ani fla o debe en rapport sénémarala donc bureau criminel siglendo au secteur nous belana bi fama ko union secteur des sociétés coopératives de producteurs de coton nambola secteur au niveau là amna région au niveau là vers hakliba la wati de la fola ko CNT bina privatisé oui fin d'antigali doke filialu sigila na marché fo kana jobi donc alchina mi para ken o filialu de o filial nan debe en accord sen zone moye siga sone bugni farle nyokan kuchala ni san farle nyokan ani washi ni fana farale nyokan ani kita o de filial nani maintenant o filial nan debe na bureau siria mako na bi fama ko confédération le bureau keleni penkela o de kan ani bala ken ni anga bala inunta kata duguma fo sans faire intention administrative munumbe en bolona mi tonsiku ke ula ajala tigela diekulu assemblée générale de ni assemblée fin décidé barabi waleani wale te bo kerata kana fo aya ka bala ken chura aya keti mo ka jagoyati ande kan assemblée de ba décider ka dakan be ni bi dutona iduna ni tondo wale e fane manankusa notre ka meno ko part social ou assemblée générale de be jala tigali ke pembela no e kula tigali de kulu bla balamna o de bi wale ni assemblée bora o de conseil d'administration be niveau union na secteur là avec fédération là afin de confédération là avec conseil d'administration mo tan ani fla au conseil d'administration de koya lawalial diekuli na assemblée nous décider ou de lawalia o mana boy instance sabana juin we kolosili diekuli le conseil de surveillance donc lu fanaka organe de kereke ni conseil d'administration yu ka baraka o lu be kolosili ke bu ka observation ke ni frembe ou bu nyefo ay ni ladie ton konana ambe nyo deme ka hakli ni ubora ni malita kordi sene zone na bi ko ma ko zone géographique ni ala die Bamako dafela bala siga so bala kuchala bala fan washben ani kita no fan bore di barakelo be angulo anye barakela dota an munu ba amblasra na bi fo ma ko technicien coordinateur Kilimbala responsable administratif et financier au Kilimbala conseiller technique suivi évaluation au Kilimbala conseiller technique approvisionnement Kilimbala conseiller technique adjoint approvisionnement Kili conseiller technique renforcement des capacités Kili ou be
confédération niveau là. Confédération niveau là. Il y a conseiller juridique au Kéléma là, comptable Kéléma là, chargé de mission Kéléma là, agent agronome au Kéléma là, assistant de direction au Kéléma là, chauffeur Wolof là, conseiller technique régionaux, oui nanié, comptable régionaux, oui nanié, chargé de suivi et évaluation régionaux, oui nanié, chargé du renforcement des capacités régionaux, oui nanié, secrétaire de direction régionaux, oui nanié, chauffeur régionaux, oui konontoye, gardien régionaux, nani, animateur de gestion, binani, anifla. En plus de ça, bara syndicat bala, ambolobi, syndicat nandebe, ambolomi, sikov, siva, SPK, ani sipamu. Au syndicat nous, wale dobe, ambidie, ko barake. Ami war ko fanfe. An la war bita bangi de la. Trésorier ni président, amana bega munu ke mandataire ou le ba gérer ni war ko nyene bola technicien nous. Donc le fliga bokmana aketo baka. Mali al-Islamaw ka faraɲɔgɔnka kuluba n'a bɛ wele ko au conseil islamique ka sanga ni jamana yɛrɛ gɛlɛya ye olu ma sigi u ye wulikajɔ bila sen kan dɔgɔkun faransɛ laban in na ka se ka sigi kɛ sigi in kɔnɔna na u y'u da don waleyaw la waleya minnu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ gɛlɛya la ka sanga o ma u tun ye hakilina dɔw fana ta k'o yira camancɛ fanga tigilamaw la hakilina minnu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ jɔsen kura la ka mali kura dilan diinɛ tigilamaw olu fana daka don la u ka se ka u fɛlata yɛrɛ fɔ o waleya ninnu na o conseil ɲɛmaaba n'o ye Usumani Serif Madani Aidara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka se a ka dankan ma n'o ye Ibrahim Kontaw ye ale ni minisiri min ka koɲɛ bɛnnen bɛ diinɛ ko ni bato ko koɲɛw sabatili ma n'o ye Dr Mamadu Kone ye gɛlɛya ninnu na u da nana don waleyaw la minnu bɛ tali kɛ lakanabaliya gɛlɛya min ye sɔrɔ bosoli baaraw yɛrɛ olu bɛ ka sumayali minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ ka se gɛlɛya min yɛrɛ bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ furukufuruku kabila yɛrɛ damaw tɛ ka se ka sigi ka bɛn o ye u da don o waleya ninnu na jamana marabaw u ka se ka hakilina ninnu ta ka fara u sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye mali kura min malidenw bɛɛ bɛ k'a laɲini u ka se ka lasabati o kɔfɛ u ye hakilina dɔw fana lasabati min bɛ tali kɛ furu kan ka se saya ma ka se furukufuruku min bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye hakilinaba dɔw ta olu fana kan ka laɲini o hakilina minnu ka se ka lasabati jamanatigiw fɛ o fana bɛ se ka kɛ bɔda ɲuman ye an bolo o kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ madarasa kalanw la u ka kuma sera olu ma Hamza i b'a dɔn k'a fɔ n'i ka maa ye madarasa kalan kɛ Mali kɔnɔ bi maa fanba yɛrɛ bɛ min fɔ ko n'a tilala baara tɛ sɔrɔ min yɛrɛ bɛ maa dabali ban yalima jamana marabaaw ye madarasa kɔni dilan ka tila ka ɲinɛ u kɔ de wa foroba cakɛbɔda o sɔrɔli ka gɛlɛ u bolo o kɛra sababu ye o conseil mɔgɔw y'a ɲini jamanatigiw fɛ u ka kalansen bodaw bila sen kan kalansen boda minnu bɛ kɛ sababu ye madarasadenw ka se ka kalan kɛ u ka se ka u jɔyɔrɔ fana fi faso joli la ɲinɛ kana kɛ u kɔ k'u kɛ kɛrɛfɛden ye ka sanga o ma min ye Mali alisamɛmusow ka faraɲɔgɔnka kuluba n'a bɛ wele ko INAFEM o ɲɛmaa fana ye kuma ta a ko gɛlɛya min binni bɛ an ka jamana kan a fanba a bɛ olu muso ani denmisɛnnamaw de kan olu de b'a kɔlɔlɔ fanba ta a ye wele bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma ani jamana marabaaw ka sabali u ka Mali yɛrɛ tacogo lajɛ fɛɛrɛ ni hakilinaw ka ta min bɛ se ka kɛ ɲɛtaa ye Mali ma an ka se ka bɔ nin deguba in kɔnɔ minisiri ka kɔrɔfɔ la a ko a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an dusukun gɛya ɲɔgɔn ye an k'an tilen ɲɔgɔn ye an ka se ka don da kelen fɛ farafarali an k'o dabila kuma ɲɔgɔn kɔ an k'o dabila an k'an ɲɛsin ko bakuruba ma o ye Mali ye ni Mali ɲɛna n'a jara a hɛrɛ bɛ lase maliden bɛɛ lajɛlen ma Dr Mamadu Kone a ko hakilina ni dɛmɛ min bɔra Mali asilamɛw ka sigi kɔnɔna na ka kɛ gafe ye ale bɛna o yira camancɛ fanga tigilama ɲɛmaw la n'o ye Kolonɛli Asimi Goyita ani Dr Sukɛli Kukala Mayiga u ka se ka u da don waleya ninnu na Mali asilamɛw fana jɔyɔrɔ ka ye Mali kura joli la. Doni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ. Kalanko kibaruyaw la an ka kalanko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye min bɛ ka maa caman kamana gan ka sabu kɛ foroba kalanso maaw a karamɔgɔw ale ni jamana marabaaw olu tɛ ka ɲɔgɔn faamuya san laban dun sera denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan laban a kunfɔlɔw olu kan ka daminɛ ni uti kalo in yɛrɛ de kɔnɔ nka foroba kalanso karamɔgɔw
olu kɔni kelen bɛ ka muruti farida ka sabu kɛ u ko n'olu ka sariya ma labato u tɛna sɔn ka don ka ɲɔgɔndan laban ninnu kɛ jango ka kalan baaraw yɛrɛ kɛ. O kɛra sababu ye kɛnyɛrɛye lakɔliso minnu bɛ yen o lakɔli karamɔgɔw olu ka lafasalikɛla tɔnba n'a ɲɛmaa ye Adama Fotigi Berete ye. Ale ko olu kɛnyɛrɛye lakɔli karamɔgɔw olu kɔni ye u kan di ko u bɛna jamana marabaaw dɛmɛ ka se ka ɲɔgɔndan laban in ka kɛ denmisɛnninw kun walasa ko denmisɛnninw ka hakɛ ka se ka di u ma. Ayiwa baara kɔni gɛlɛyalen don nka an b'a dɔn k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw forobataw u ka lafasali tɔnba ani jamana marabaaw u kɔni bɛ ɲɔgɔn ye la sanga ani waati. Hali n'a yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn faamu ma se ka sabati fɔlɔ ka sanga o waleya ninnu ma. An bɛ min ɲini cɛmancɛ fanga ɲɛmaa fɛ Colonel Assimi Goïta ale ni marabolo ɲɛmaa Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ni foroba kalanso karamɔgɔw u ka lafasali tɔnba jɛkulu fila in u ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka se ka bɛn ka sabu kɛ an bɛ waati min na bi an ka jamana mago tɛ nin gɛlɛya ninnu na dɛ. Ni dun ye nin gɛlɛya in ta k'a lajɛ gɛlɛya in bɛɛ de sen b'a la. Ni bɛɛ sen b'a la bɛɛ ka se ka wuli k'i jɔ k'i seko kɛ min bɛ se ka to Mali kalan ka se ka kisi. A bɛ san caman bɔ Mali kalan bɛ lumbu laban na. A sera ten sa dan ka se ka sigi ni waleya ninnu na. Fɔlɔ Mali kalan a kun yelenkelen don sanfɛ an gɛrɛfɛ jamana kalan bɛɛ lajɛlen kan. Mali kalan a kun lakodɔnlen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka sabu kɛ Maliyɛn kun tɛ kulonkɛ kɛ kalan na. Mali marabaa kun tɛ kulonkɛ kɛ kalan na. N'i y'a mɛn Colonel Assimi Goïta a kalanna de. N'i y'a mɛn Dr Sogɛl Kokala Mayiga a kalanna de. Hali n'i y'an ka marabolo minisiri bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ u kalanna de. Olu ye kalan kɛ cogo di? Jija ni cɛsiri de kɛla olu ye ka u kalan ka se ka u bɔ dibi la. O de kosɔn an bɛ wele bila u ma u bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli k'u jɔ ka ɲɔgɔn faamu. N'o kɛra daɲuman ka se ka don Mali kalan na. Mali kalan a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'a bɛ san caman bɔ n'a bɔra nin kɔnɔ an ka se ka ɲina Mali kalan gɛlɛya kɔ koyi. I ma dɔn fantandenw sɛgɛra olu de bɛ nin yɔliyɔli la. Olu de bɛ nin degun kɔnɔ. Se bɛ minnu ye dɔɔnin bɛ minnu kun n'a gɛlɛyara k'a tɛ tugu olu b'u denw bila ka taa kalan kɛ kɔfɛ. Olu den kelenw de bɛ segin ka na jɔyɔrɔbaw ta. Fantandenw bɛ munumunu na jɔyɔrɔ tɛ u bolo. Jamanatigiw lakɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔnba an b'aw deli a y'aw jija aw ka se ka bɛn walasa Mali kalan ka se ka kisi. An balimaw
kɛn yɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔw u delila ka wuli ka se arajo ɲɛta la yan u ni Ibrahim Jalo Chu ale ni Rasjal u ye kɔrɔfɔ dɔw lase ɲɔgɔn fɛ an ka jɛn an k'o lamɛn. Aw bɛɛ ni sɔgɔma. An kɔni sera arajo ɲɛta la yan bi an ye école privée mɔgɔw de ye. An privé mɔgɔw vraiment an sɛgɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ. Fanga fosi tɛ an privé mɔgɔw la. Ɲɛ fosi tɛ an privé mɔgɔw la. Depuis nin ko nin yɛrɛ daminɛna kalo 3 sara t'an ye. Association tɛ an privé bolo k'a fɔ ko nin regroupement bɛ k'an privé faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko k'a kɛ an tɛ fosi kalama o ko ninnu na. Vraiment ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne bɛ baara la san 10 ani kɔ ne bɛ école privée la. Ma deli ka salaire de vacances ta sara tɛ ɲɛnama fɛnɛ ye ni denbayatigi de ne tɔgɔ Madame Ɲare Salimata Tarawele ne bɛ Badalan 3 la. An kɔni tun nana ka s'aw ma parce que an y'a mɛn ko maître ku u bɛ ka fara an m'a ye dɛ an kɔni y'a mɛn donc an tun nana de o ko bɛ cogo min ni arajo bɛ ɲɛ dɔn a la n'a bɛ se ka an bilasira sinon an kɔni tɛ fosi kalama la an kɔni tɛ ka sara an kun sera ma o de la. Rajal ne ye maa mun faamuya ale ko k'u tɛ jɛkulu la u tɛ association na. An dun y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye kɛn yɛrɛ ye écolesow ye privéw tɔn dɔw b'u tɔgɔ la n'o ye ko association des établissements privés a bureau yɛrɛ bɛ yen ne bɛ madame ɲininka aw m'o la kodɔn wa wala aw ser'u ma aw ma s'u ma. An m'u la kodɔn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an m'u la kodɔn u ma deli ka se anw ma an ma deli ka wele ko école privée mɔgɔw ka fɛn bɛ ta a ye na a ka taa ko la vraiment an m'u la kodɔn. Bon, an m'u ɲini mais chaque fois an maître bɛ réunion kɛ an b'a kumaw fɔ mais an tɛ ɲɛ sɔrɔ a la quoi yaya an b'a kumaw fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ ɲɛ sɔrɔ a la bon hali ni syndicat bɛ yen an t'o kalama. Président ne b'a fɛ k'aw ɲininka fɛn min na aw ye école privée maaw ye aw bɛ mɔgɔ de bolo baara la wa. An bɛ mɔgɔ de bolo baara la. Promoteur dɔ de bɛ yen o de bɛ aw sara écoleso tigi o de bɛ aw sara mun bɛ aw ni o cɛ sisan kabiri ko in daminɛna. Bon kabiri ko in daminɛna fo bi foyi tɛ an n'a cɛ an tɛ ka sara depuis ko in daminɛna an tɛ ka taa école la. An balimamuso ka kuma la sa a y'a jira k'a fɔ olu bɛ kalan kɛ mɔgɔw kun écoledenw kun dɔ de ka école la c'est comme école privée don syndicat t'u bolo u affilielen tɛ foyi la mais kalo mana sa sara min tun b'u ni écolesotigi cɛ o sara jɔra ka d'a kan k'a fɔra ko mankan bɛ yen ni jamanakuntigi kɔni ye sariya ta ka mankan in wuli an b'a bisiya mankan wulila kunnasini de e bɛ se ka o seereya cogo di an t'a to baara ka kɛ kalosa nata an t'o kɔnɔ ka d'a kan ni ko bɛ nin cogo in na walima aw bɛna écolesotigi wele kiiri la de. tɛ écolesotigi wele kiiri la mais an bolo ni jamanakuntigi ka nin kuma a bɛ public mɔgɔw de concerné an kɔni bolo privé sen t'a la parce que kɛlɛ bɛ fɛn fɛn la ça concerne les publics les fonctionnaires non pas les écoles privées vraiment an b'o de kalama. Rajal san dɔ la commune 1 na promoteur d'école dɔ n'a ka enseignant bila ɲɔgɔn na ne ye nin faamu cogo min syndicat tɛ ninnu bolo u tɛ association kɔnɔ n'o tɛ association des écoles privées du Mali o tɔnba bɛ yen maintenant école promoteur dɔw bɛ yen n'i ko ko i b'i ka hakɛ i y'a faamuya n'i ko i b'i ka hakɛ ko k'a ɲini a promoteur dɔw bɛ yen ko mɔgɔ gɛn o kɛra commune 1 na an y'o kow ye an y'u gérer yan maintenant ni aw b'a fɛ komi sisan nin waati in ka gɛlɛn kosɛbɛ public mɔgɔw président y'i da don olu de ka ko la sariya kisɛ 39 na nka ninnu bɛ mɔgɔ de bolo baara la aw ma don jɛkulu la jɛkulu min ni o bɛ se ka aw ka hakɛw ɲini aw ye fo ni aw nana radio la yan k'a fɔ ko aw b'a fɛ k'a ɲɛdɔn hakili aw n'a ɲɛdɔnnen de bɛ se aw ma yan n'o tɛ anw bɛ mun don a la kɔni o ye école publique ye président y'i da don o de la o de ye sariya kisɛ 39 na ye ne t'a dɔn sisan hakilina jumɛn de bɛ aw bolo. Salamaleykum ne Tumani Sidibe hakilina min bɛ anw na k'a fɔ bɛɛ k'a mɛn o ye an tɔɲɔlen don an nana an ka tɔɲɔ expliquer bɔka ko kalama parce que coronavirus y'a to baara jɔra depuis baara jɔra n'an ye mois de mars salaire ta fo bi an tɛ ka sara sɔrɔ donc dɛmɛw bɛ na balo bɛ di mɔgɔw bɛ ka enregistrer coronavirus wariko la an tɛ foyi kalan an kɔni ta ye lamɛnli de ni mɔgɔ kan ka fɛn sɔrɔ la normalement école privée maître kan ka dɔ sɔrɔ la parce que u tɛ ka sara promoteur fɛ an nana an ka degun ni tɔɲɔ de expliquer parce que an tɛ sara la
nin fana la aw tun kan est ce que aw tun man k'aw profiter ni nin ye ninnu k'u ka article 39 ko kɛ aw k'aw ka hakɛ ko kɛlɛ kɛ ka d'a kan jamana bɛ agrément di école-sotigiw ma pour qu'u ka école-sow dayɛlɛ les établissements privés bon mɔgɔ minnu fana bɛ ta u bolo baara la ka fɔ sariya t'aw tɔgɔ la Mali kɔnɔ bi a ka gɛlɛn walima aw ye mɔgɔ ninnu tɔ article 39 président mankan de mais aw fana bɛna wuli aw ka hakɛ nɔfɛ wa sinon ni syndicat t'aw bolo a ka gɛlɛn hakilina jumɛn b'i la ni kumakan laban minnu b'aw bolo ni mɔgɔ minnu bɛ yan vraiment ni u fana bɛ se ka dɔ fara kan. hakilina foyi tɛ ne bolo an bɛ min nɔfɛ an ka hakɛ ka bɛɛ labɔ a kalama k'a yira école privée bɛ condition min na an tɛ sara hali vacances fɛ ka kɔrɔ ne yɛrɛ bientôt san 20 ne bɛ baara la bon ni hali ni ye salaire augmenté ko kuma fɔ i bɛ bila ne ye tribunal kɛ ni école promoteur dɔ ye déjà 2013 ka gagné donc an tɛ foyi nɔfɛ an nana ɲɛfɔ de a k'an ka problème ɲɛfɔ bɛɛ k'a mɛn an bɛ condition min na an tɔɲɔnnen don an nakun n'o ye. Ne tɔgɔ ye Lansana Kone, je suis enseignant à Djigoroni Para, ne bɛ Djigoroni Para école privée de l'avenir, je suis même le directeur. Gɛlɛya min b'an kan an tati ko an bɛna kɛlɛba kɛ yen an ye confinement minnu kɛ ani kurufɛ minnu kɛra ni baara jɔra gɛlɛya donna école privée kan saraw tɛ ka sɔrɔ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ dɛmɛ minnu nana ni dɛmɛ kan ka tila ni an yɛrɛ ta b'a la u kana ɲini an kɔ parce que an t'a bɛ kɛ sanfɛmɔgɔ ye an bɛ se ka kɛ dugumamɔgɔ yɛrɛ b'a la a bɛ di minnu ma a tɛ se a tiyɔrɔ n'a kɛra di fɛn ye u k'u hakili to an na gɛlɛya ye an ta yɛrɛ ye puis fɛn daminɛ fɔ bi 3 mois salaire tɛ mɔgɔ ye vacances t'an ko kɛ an deli b'o la ye parce que mun b'an ka baara gɛlɛya ni min ko k'a bɛ association sigi IDRP bɛ menacé caman b'i sen bɔ a la ni min fana b'a dɔn k'a condition ka fisa ni a mɔgɔ wɛrɛ ta ye n'i y'o wele association ko la o b'i sen bɔ a la o bɛ baara gɛlɛya n'a dɔrɔn k'i yɛrɛ bɛ lit la i ka baara bɛ menacé an dun si ma kalan kɛ k'a fɔ an bɛna kɛ privé maître maa si tɛ ala deli o la mais a ka fisa sigi so fana ye an taara an sigi ka taa an ka hɔrɔnya de kɛ latimɛ ye mais a tɛ komi an tɛ fasoden dɔ ye yanni i ka sigi so taa dɔ ɲini k'a bila i da ka fisa ni sigi so ye ka taa sira jugu ta ye ala k'an kisi o ma o de y'an se yan bi n'a sɔrɔ jamana kɛlen bɛ ka dɛmɛ ɲini bana in nalen kɔfɛ min bɛ se ka mɔgɔw bolola sɔn ka dɛmɛ d'u ma u kana ɲinɛ an kɔ. Ne ba kuma kuncɛ kuma la directeur bɔra sisan ka kuma baloko yɔrɔ kan a bɛ sigida 4nan kɔnɔ o ye Djigoroni de ye ne yɛrɛ ye sigida 4nan maire wele téléphone na Adama Berete baloko la a ko balo min nana a bɛ dugutigiw ka bolo de kan est ce que a wulila ka se dugutigiw ma wa n'aw ka lisi ye wa bon n'aw ma taa fana e hakilila k'a fɔ voie de recours bɛɛ banna wa parce que maire ko k'a ta ale ka bolo kan maintenant a bɛ mɔgɔ min ka bolo kan balo kɔni bɛ yen fo sisan ne b'a dɔn balo bɛ sigida 6 bɛɛ kɔnɔ wa balo tila yɛrɛ ma ban fɔlɔ ne b'a kalama. O baloko min filɛ nin an y'a kuma mɛn mais ne yɛrɛ delila k'a mɛn an ka quartier kɔnɔ k'u bɛna mɔgɔw wele de ko ka taa dugutigi bulon na ko mɔgɔw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn. An kɔni sigilen bɛ n'u sera an ma k'a ka taa tɔgɔ sɛbɛn na an t'o kalama a la an kɔni ye nin mɛn ta bon kuma laban min bɛ ne bolo fɛnɛ e ko jamanakuntigi kumala kuma min k'an fɛnɛ bɛna wuli revendication na an tun ye nin rendez-vous ta k'a sɔrɔ jamanatigi ka kumakan laban ma fɔ i y'a ye bon n'a ma ɲɛ an ye rendez-vous ta kaban an nana an tɛna se ka segin tuguni o de y'a to an nana don ka kuma bon an ye mɔgɔ caman wele bɛɛ de ma se ka yɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bɛɛ de ma se yan sinon an kɔni nana komi an fɛnɛ a fɔra an ye ko association b'an bolo wa an ko association t'an bolo komi a ko an kana sigi kuma ninnu kan n'o tɛ an ye dɔ kɛ koyi n'an ko k'an b'a bɛɛ fɔ a tɛ di an ye dɔ kɛ yɛrɛ de mais n'ala sɔnna a ye fɛnɛ mun fɔ an fana bɛna t'o sira fɛ n'ala sɔnna n'an seginna. n'a bɛ wele nanzarakan na ko cadre communal d'analyse et de réflexion o ye jɛkulu ye minnu bɛ jateminɛ ni hakili jagabɔ caman bila sen kan u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana faaba n'o ye Bamako ye marabolo minnu bɛ a kɔnɔna na ka se ka hakilina ni fɛɛrɛw bila sen kan walasa marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛta sɔrɔ o tɛ ɲɛ cogoya si la fo barosigiw ka to ka bila sen kan marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka hamiko ani laɲini min bɛ marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na walasa u ka ɲɛtaw ka se ka jidi nin jɛkuluba in olu ka laɲini fanba ye o de ye u kɔni ye sigi dɔ bila sen kan dɔkun kɔnɔna na ka se ka u ka hakilinaw ni fɛɛrɛw yira min bɛ se ka kɛ ɲɛta ye an ka jamana faaba ma Amadu Gindo ale tun bɛ yen arajo ɲɛta tɔgɔ la. Ka sanga ni an ka kominiw ka taaɲɛ ye nin ye denmisɛnninjɛkulu min sigira ni an ko a ma cadre communal d'analyse de réflexion ni a dakuruɲɛ surun ye sekari ye sekari ko olu ka laɲini o de ye kominiw bɛ se ka taaɲɛ cogo min ka maires dɛmɛ u ka baaraw la ka taa se jateminɛbaw ma ka u ka baara in kɔnɔna na k'u hami belebele dɔ ye frontière fanga min ni an filɛ o la o bɛ se ka taaɲɛ cogoya min na sabu Mali ka basigi a n'a ka taaɲɛ o gulonnen don frontière fanga sabatili la o hukumu kɔnɔ alamisa tɛmɛnen u ye wele bila kunnafonidila
sɛnɛkɛlaw ma kalabankurakaw fɛ u yɛrɛ jabala la ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye u ka nin tɔn kura in kan. Kɛnɛ kan tɔn ɲɛma ale ye kuma lase kɛ. Bi an ka nin lajɛ ye an ka association n'o ye cadre communal d'analyse et de réflexion SECAR. Donc SECAR ye sifin jɛkulu ye anw y'an sigi ka hakili jagabɔ k'a fɔ an ka commune bɛ lahala min na a m'anw ja. Donc an tun t'o lahala la mais an bɛ se ka mun kɛ k'an ka commune dɛmɛ o ye k'an fara ɲɔgɔn kan an sifin damaw ka hakili jagabɔ kɛ waati ni waati k'an hakilina di an ka commune kan ka commune problème ka solution m'an bolo k'o fɔ ka se commune ɲɛmaaw ma maraba ɲɛmaaw ma k'an hakilina da u tulo kan ka tila ka cari bɔlɔlɔw kan ka cari arajosow ni fɛnw na walasa commune kɔnɔdenw fana k'u ka hakɛ dɔn maa minnu fana bɛ ka commune mara u b'u ta u b'a dɔn u kan ka mun ni mun kɛ bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka commune ta ɲɛ n'i y'a ta k'a lajɛ SECAR an bɛ yɔrɔ min na bi anw bɛ Bamakɔ commune 6 de kɔnɔ pour le moment mais an ka laɲini ye san nataw la ka kɛ Mali fan bɛɛ mais comme on b'a fɔ ko dɔɔni dɔɔni kɔnɔni bɛ a ɲaga comme on le dit en bambara donc je pense que SECAR yɛrɛ ni point de presse a wulili ba kun y'o de k'a fɔ ko n'an ka jɛkulu ka baaraw bɛ na daminɛ à partir de ce point de presse n'an ye point de presse ta an y'a laɲini kɛ k'a kɛ k'an bɛ waati min na sisan n'o ye dɔw b'a fɔ ko fanga furancɛ fanga o kun ka cɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ parce que an ka hakili la Mali ka ɲɛta gulonnen ba b'o la o de y'a to an ko an ye programme d'action du gouvernement n'i y'a ye premier ministre Dr Sirel Kokara Mayiga n'a y'a présenté CNT la ni CNT mɔgɔw y'a validé an ko an b'an yɛrɛ ye a kɔnɔna la ka da mun kan sabula a kumana sécurité kan a kumana bonne gouvernance kan a kumana aussi élection organisée ko ɲuman k'a sɔrɔ namara ma kɛ a kɔfɛ a kana kɛ besetaw ni kare kɔnɔ bɔ i n'a fɔ an delilen don mun na Mali la a y'a da s'olu ma an ko olu bana dama dama mun bɛ Mali kɔnɔ n'a furakɛra a ka ca Ala fɛ Mali bɛ kasi min na a ɲɛji bɛ cɛ kosɛbɛ donc an kɔni y'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani ka weleweleden bila Mali bɛɛ ma politique mɔgɔw minnu bɛ politique la minnu tɛ politique la société civile an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka an janto fanga furancɛ fanga in na walasa a kuncɛcogo ka ɲɛ Mali ka nafa kama ani an ye premier ministre fo kosɛbɛ parce que a y'a ka kuma bɛɛ kɔnɔ a ko k'a ye programme mun bila k'a b'a kɛ temps mun b'u bolo a b'a kɛ temps kɔnɔ jusque là u b'a la k'u bɛ délai respecté o fana o yɔrɔ ka fɔ u ni foli ka kan o la donc maliyɛnden bɛɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ o kɔnɔ ko sinon Mali sɛgɛnna kosɛbɛ donc Mali bɛ sɛgɛn mun kɔnɔ kɛ franchement an ka bɔ o dingɛ kɔnɔ donc aw wele kun y'o de ye k'an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye hali bi Ala ka jamana ye suma kɛlɛ min bɛ kɔrɔn fɛ jamana camancɛ la Ala ka ban pewu Ala ka fanga furancɛ fanga in ka kun cɛ ni hɛrɛ ni baden ayiwa ka bɔ kuma la sisan nɔ ne b'a fɔ ko officiellement en tant que coordinateur de SECAR activité an b'a a lancer tantôt donc an ka kunnafonidilaw an b'aw fo kosɛbɛ aw ɲuman sera Ala ka segin n'aw ɲuman ye hakɛto bɛ kuma kan. Kulubali i ji t'a la.